Ko dɔ bɛ n bolo gomansi de don. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Lipton den saba bɔɲango. O bɛ fari fantan naani bɛɛ labɔ. A bɛ se ka kɛ Lipton mariki sugu bɛɛ la. Min b'i bolo dɔrɔn i b'a kɛ n'o ye. O yiralen kɔfɛ, nin ye yaourt gɛrɛgɛrɛ ye. Yaourt nature de don. Sukoronda. Sukoro ti yaourt min na fiyewu. An b'a kɛ ni o de. Ale yɛrɛ de y'a fanba ye. An ka yaourt dayɛlɛlen kɔ, an bɛ di dɔɔni k'a la. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ di kɔni o jɔyɔrɔ bɛ adamadenya kɔnɔna na cogoya min na, a jɔyɔrɔ bɛ an fari bu fana kan ten tɔ. Ni fɛn ninnu fɛn o fɛn min filɛ nin tan, a bɛɛ ye dunda de ye o. Fɛn o fɛn bɛ dun ka taa kɔnɔna na, a bɛɛ dɔ ka ɲi farikolo ta fanfɛla fana na. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na sisan Lipton kɛlen kɔ a la, fo k'u kolokolo ɲɔgɔn na. K'a fɔ ko n b'a sigilen to yen nɔ, a ka waati kɛ a yi dɛ. I y'a dilan yɔrɔ min na, i b'a k'i fari la o yɔrɔnin kelen de la. Ɲɔgɔn dɛ, Lipton min kɛra a la, ale b'a fɔ k'a bɛ magaya dɔɔni. An dun mago b'ale jalan na dɔɔni. Waasa a ka se k'i fari garate dɔɔni. Peau morte minnu b'a sanfɛla la, a k'olu wuli ka bɔ a kan. An farikolo kolen jɛlen pasi. An bɛ sɔrɔ k'a tasa, k'a mase n'a ye. N'i b'a fɛ k'a nafaba y'i fari la, i b'i ko de fɔlɔ dɛ. I b'i ko ni safinɛ de ye fɔlɔ, ka sɔrɔ k'a k'a la sa. A kasa ti tugu i kɔ abada. Ni nin maana nɔnɔmafɛn don dɛ, mais a kasa kelen ti tugu i kɔ abada. Nga komi yaourt kasa ti kelen, a bɛ se ka kɛ ne ka yaourt ti kasaba ye, e ta ye kasaba ye. O la, i bɛ shampoing kɛ ji la. I sanangolen kɔ, i b'o bɔ i fari kan. Waasa a kasa kolokololen ka bɔ i nɔfɛ. N'a sɔrɔla i farikolo ye peau sèche, i kana n'a garate kosɛbɛ dɛ. E b'i ta sɛlɛku a sanfɛla la. A sɛlɛku melekelen ɲuman a sanfɛla la, an b'an sigi n'a ye dɔɔni. Miniti 15 bɔɲango waasa a nafa ka kolokolo an farikolo la. An b'an farikolo ko sisan fo k'a jɛ. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an y'a ko fo k'a jɛ. A filɛ an ɲɛkɔrɔla la, hydratera dɛ. Ale de bi maa farikolo kɛ. A bɛ sin k'a kɛ i n'a fɔ i ta tɛ ten dɔ. Tellement que a bɛ hydratation d'a kan. Aw k'an bɛɛ